Benin jamana ɲɛmakura Romuald Wardani a ye taamasurun kɛ Bamako faba la an fɛ yan juin kalo tile 9 san 2026. Jamana ɲɛmaa Assimi Goïta ale ni Romuald Wardani olu ka nin sigi kumaɲɔgɔnya bolila lakanako, sɔrɔko fo ka taa se jamana fila ka bɛnɲɔgɔnya walew ma. Kumaɲɔgɔnya fɛnɛ tara ko kura ka ɲɛsin Benin jamana ni AES jamanaw cɛ ko ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye banbagaci kɛlɛ min bɛ jamana ninnu dala, o kɛlɛ ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo min na. Ni jamana fila y'u kan di ɲɔgɔn ma ka se ka baara ɲɔgɔnya boloda cogo min na bɛn jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ kunda fo ka taa se lakanako ma, o bɛ se ka sabati cogo min na. Lajɛ in sen fɛ Benin jamana ɲɛmaa ye a laɲini an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Assimi Goïta ye a ka taama kɛ Benin jamana kan. Nin tile fila laban in na Mali jamana ɲɛmaaw ye ŋaniya ta k'a fɔ ko fɛn min ye nɔnabila kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni o ye ka nunkɔrɔ sɛbɛn sigi bolimafɛn sen filaw fo ka taa se sen sabaw ma, ko olu baara bɛna daminɛ ni o ye immatriculation ye, ka nimero kɛrɛnkɛrɛnnen sigi bolimafɛn ninnu na yaasa fɛn min ye lakanako gɛlɛya min bɛ bolimafɛnko ta sira fɛ o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Nin baara kofɔlen ninnu bɛ daminɛ juin kalo tile 15 san 2026 Mali fan 14 na yaasa i ka bolimafɛn ka se ka nɔnabila ni nunkɔrɔ sɛbɛn ni o ye plaque d'immatriculation ye. O wari bɛ taa jɔ CFA wari 2400 la moto kelen o kelen kunkɔrɔ. Kunnafonidilaw ka soba min bɛ Bamako ni o b'a fɔ a ma nansarakan na ko Maison de la Presse, ale ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ alamisadon juin kalo tile 11 san 2026 Bamako. Min ni o kɛra kunnafonidi sɛbɛn ye ka ɲɛsin Forum panafricain des médias ni o ye kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn yeba min kɛra Bamako dɔgɔkun tɛmɛnen ka se ka o kuncɛko ɲɛfɔ ani fo ka taa se kunnafonidila minnu minɛlen bɛ kiiri tigilamaw fɛ k'aw datugu Shana Takiyu, Abdramane Keita fo ka taa se maa kelen wɛrɛ ma min kun bɛ kaso la ka kɔrɔ ni o ye Yusuf Sisoko ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen kunkan ko kuma fɔra nin kɛnɛ in kan min sen fɛ Maison de la Presse ɲɛma Banjugu Dante a kɔni y'a ka degun yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni a baaraɲɔgɔn ninnu ka minɛli ye wa k'a yira k'a fɔ ko kiiri tigilamaw ani kunnafonidilaw bɛ se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn faamuya kɔnɔna la. Kɔkan kunnafoni la an b'an kunda Niger jamana kan. Niger jamana kɔni ale farala jamanaw kan minnu ka ɲangili bere ka jugu ka ɲɛsin homosexualité wale kɛlɛli ma. Faamuyali la cɛ minnu bɛ u yɛrɛ kɛ muso ye walima muso minnu fɛnɛ bɛ u yɛrɛ kɛ cɛw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛ ni musoya siraw fɛ. Niger jamana ye sariya sen don ba la min bɛ ɲangili kɛ ka taa se san 5 ma fo ka taa se san 10 kaso ma ka ɲɛsin minnu bɛ nin waleya in kofɔlen ninnu kɛ. Ɲangili bɛ se ka taa alamani ni o ye amandi ye nansarakan na o sarali la minnu dagosi ka bon kosɛbɛ. Ni sariya sen kun tala Niger jamana kɔnɔ kabi février kalo tɛmɛnen. An b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye. Diɲɛ dolanciba min bɛ n'u b'a fɔ nansarakan na ko Coupe du Monde ale san 2026 baaraw daminɛna l'Amérique jamana kan juin kalo tile 11 tɛmɛnen wa a bɛ to sen na fo juin kalo tile 19 san 2026. Ni lajɛ in bɛna tolanci jɛkulu 48 de bila ɲɔgɔn dan na yaasa ka se ka kɛnɛ in sebaya tigiya jira. Ni tolanci in kɔni kun fɔlɔ ni o ye match d'ouverture ye o kɛra Mexique jamana kan. Fɛn min ye tolanci ɲɔgɔn danba ye ni o ye finali ye o labɛnnen don ka l'Amérique jamana kɔnɔ. An filɛbaw ni de bɛ dan sigi an ka nin dɔgɔkun in lakalita kɛnɛ la. An b'a fɔ aw kan bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni waati kelen in na.